الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين سليمان كلوالي abla andani ni sogoma mba foyni tle ba ka foyni wati ngani niga na fo bakare sa karanyena ayakuma chamakala ko akaranyena akarana jota yekye akaramuna ota yekye akarala de aforanya du ay akarana o de tayre o taya chi akaranyena du akaranyena o fana be se ala kali bo momu ya fo aforanya du aforanya fana de fana do men ga dete do be o se ga tije donc ale be bla position sabanana dete do be ba so fendo be se ga leje o ga fo chugo refe na le ko ba nyefo a be se ga pando ko no be se ga do faraka ba akaramu gonna kuma adaye adaye de tay mendige mendai mendiglay otea Allahu akbar o mo na gele ko bi se ga kele nyini ita soro mais ni kele tige iba soro be kele ni tasro ngani kele tige iba soro ouais bon kele be ni mam fe iba soro déjà oti o la benente ki kono ngai be kele tige mam fe iba soro ino kono amaja nyoko na yere abi nyoko kere fe be kele tige museka na sisa kele du na Germany mu ka fota ntito ko fo matiki ba don be ba don ale tukuma modo yo mais ni yo fo la me fe fo ngule ka da nyeka tiens là koni yeko keke agoli bagaro te biere ko kuni a chanye kan ka be kludo e fana de me ga chia kan ngo te biere agoro ngo te biere bita on répond coup par coup coup par coup odoze odo ablay ajiga to le ante takana fo bagale babalo ko ni tato ni munge chewla usiko ni usro bo bolele abla ni enka ula itato usiko to de kila parce que atu ba nyine de ka ye mun kala ko sara akla mo ne wore do ila Allah akbar abukateni aywa bismillah ba ambe do nyana ebi ala musate odo avre kalo kle nani do samba flani mu ganani o yi ka jate ne ka jate sungalo kalo le muga ani duru ambori la sungalo kle tanduru ebi muga ani duru tandu masli quoi bakari bi diwele muganduru abi muganduru ka segenko magano abaka continue aga continue abo bakari abaka tadi aga continue to su tali nyefe abda sara kadimo menyina tay madara de we mala aywa fo bakari feno wala amando ko de tubarikallah imani ado ala ka hakili ngandamo mina ya rabbi alors on va devenir le soir Bamako oula mais ambi songodala songodala comment faut la faire abi fo oula comment vous faites songodala abi fo fana aywa d'accord maro adi sufi abi fo able ka keni jatike wale kebaw wuluka joyi ama fo mi bankas cercle konala ko kera sababu ye mi bankas na a dafe dugu chama bi mi population ko ko keleno ga dugu bla mi jatike wale kebaw olu ye mi sinabef no banku ka syndicat ye able u koni training bobi ka aboka bin ka da ka ira ka fo mu bina ta ku bina funu barala mi kle saba u konnala ka keni avrikalo klitan ani wolonvlay kunu ka la yini bela jele masika sabati kuna ma sabati fana ko funu bara mi sega tusena kata fo mi kle nani fo kata se mi kle duruma ka anga wuro to ba bangla kuna kanga ke o ba kere aywa d'accord ale amito sorde Bamako kono alibi amba fo mi parena ale ni MDR o lukonu bruno bla mi gafe dola gafe no uyaira ka fo krenkena la ka fo mi société civile fokata si ale ni partout ma ku kanga je ka faranyo ka tuga munna jamana be tale la halamun konna la fe jonjon be se ga soro akula tuga mununa aywa able nam ama fo mi ko kono wulla ka bo abina fo ko furi bora dabanyama ama fo mi anga gouvernement nyama no docteur Sugar ko kala maiga nam ko mi délégation do wulla création seven kala ra fo tubna ko une délégation des frontières mi M5 RFP ko lu bismillah mi anga ministre d'état ale fa no ko la able maiga oyi aywa able
ko administration segira kana mu Kidal Konala o sirato la Kidal gouverneur Elage Gam ako mu directeur régional bela jelema ko beka segira postula yani avrikalo klitan ani wolonvla o nyonche o kangara de docteur Fakaba Sissoko ale datulen ko fe mu kasabo mala abla me kuma na ko ina fo watim na ko bi ku ya boyoro la mu Bamako ya katane mu joila ni ka fo bako ci drogu ele radio wa ni yoro fara voilà ay ni ngi na kasola ni ka fo bako ka cha utane radio wala je lubuta le républicain anana ollo républicain frontière fanga anga jamana konna la yerde ko ka be anga fama wule wati na ku ka barake ni force vive ye ko se ka chronogramme do bla 5 ans ka benga sebe do fana bla 5 ans chuga munna we kala jamana kuti kala fli amana ke kala fli no kanga ke ko se ka jele ni climat konna la able boluno bla mu kun kera mu accord de la paix la accord de la paix konna la mi ministre national be Beni Cleama wagi ministre wagi ale ko mi mamudu ko boluno bla ni accord de la paix konna la Caroline no ex signataire wi able ni wati na ko bu be wele ko mobili fanfan bu bolo ko ka stegni abe kanadi mu jamana ma ko yani afrikalo klitan ane duru oni nyonche armée a kwale gusilike ama fo mi douanza ay marakonna la ni kera mi kuna fonu mun dira ama fo mi armée nyamo fe ayra ka fo mi bamachi wale kebaw abla ma chama kul kon bonena ka keni armée ka ni frappe yi douanza marakonna la indépendant ko di indépendant ale kumana mi Sidi Traoré kiriko ta fanflane Kourdasis la criminel 100 ans réclusion able criminel o dira le maka kene ka foko ay bugolike ka keni ay tugu ka bugolike mu fana bugo fana o banana wa ko ngania fana kumba kono ka se ka fagali yere ke no abenge intention voilà tentative ko kama 100 ans kaso o dile no alemani watina able nam CDS au parti Mamadou Bakary Sangaré Blaise Mokotigi oui Blaise ko consensus ko de kanka nyini ni watin kon konna la noy foka ben ko kama soro ko transition ere ko datim ko fole no akula ere pene datim neke ko sanduru kunu ko nga ko amsga fo ni watin kon konna la ko chama kon bora la ko san saba ni doni bora la ko to e sankele ni doni ko foka ben kanga kala chuga mununa fuka ka dafa sa sanduru ngase ka dafa dafalena aka beni kalafili pour que nga bomi transition ko beni haglina beni joro e beni jochugo le sor ala kan joro ben titima amin ya rabbi e sor ko so ka fasira le kumana ko kuma nyaw yam kanga sigi malien an yere demande nyaw che dialogue intermalien able ko abaro damne na ni maw la famille kregrano institution yi baro damne na ko chugala ka sega maw la famille chuga munna barabi sega ke kanye ka ke kanye Mali Sénégal able ko ni kon be sega ke fere doy wala sa nga sega alibi anga jamana fla cela ko ka sega ko sinsi chuga mununa aywa ni obla krefe le reflet d'Afrique à Kodi kuma kan clé able ko carte d'identité biométrique abemi abla yini ngali mun ke sisan seben kala fana ko yala ko est ko kuma na ko galon de buga tige nyemogo fe sans fe wa tacholi yini ngali to mi fle jabitembulu jabitine rabulo da Sori Koulibaly ale ingénieur mi environnement na abla ko yoro ka pollution shishuni fenunu ko be maire fa aka telika maire fa ko ka tamani covid yere côté ko pollution ko ka telika mo fa ni covid pollution bon ni scientifique lu ka jine ni ko c'est vrai les échos weli ama kunche na le ni côté mi colonel Assimi Goïta abla ko seben kala ko na nyini ka fo ya to chen Goïta do fo ganyo fluido fluido tout fluide voilà fait me jimi abe fluide sura so ta ko na fila ma fo de wulu voilà marfa de wulu Mamadou Makalou na le commissaire général mu salon du livre la Ségou Salis
sɛbɛnnikɛla fana de don Ablaye ale ko k'a bɛ transition ɲɛmaa wele ne ye kolonel Asimi Goyita ye ko a ka misali ta Amadu Tumani Ture ale ye transition kɛ waati minnu na k'a ka misali ta o kan o k'a b'a wele o la Amadu Tumani Ture awɔ a tɛ ten sɛbɛnnikɛla ko tuguni min ye coup d'état minnu bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔna la k'an bɛ se ka bɔ nin ko kɔnɔ cogo di dɛ a jaabi tɛ n bolo ɲininkali kɔni filɛ nin ye dɛ Ablaye a jaabi ye nin ye pakistanais dɔ ye Ablaye n'ale sigilen bɛ an ka jamana kɔnɔna la mun ye k'an mɔgɔ ka wulikajɔ hukumu kɔnɔna la n'o ye brigade de la gendarmerie ye o kɛra sababu ye ko ka a ni kisi ka bɔ min ye saya ma Ablaye an b'a kuncɛ ni mun ye sisan ko nin ye polisi dɔ ye ale kɔni condamné la min ye peine de mort la polisi donc a ye kojugu kɛ kojugu dan yɛrɛ a ye tana o la ni polisi yɛrɛ condamné peine de mort Ablaye kɔni tiɲɛ yɛrɛ la ale dansago a ye dansago kɛ ayiwa Solo ne diɲɛ b'o cogo la ala k'an kisi hali bi dɔ ka kojugu ye dɔ ka koɲuman bamananw ko ten ko jan kana kɛ tan dɛ dɔ ka kojugu ye dɔ ka koɲuman ye ko dɔ ka sɛbɛ ko ye dɔ ka tulonkɛ ko ye ko diɲɛ b'o cogo la o diɲɛ kɔni bɛ ten tuma dɔw la i b'a fɔ ko dɔ ka kasu ko ye dɔ ka yɛlɛ ko ye n ko diɲɛ tɛ faamu n'o tɛ faamu da Ablaye diɲɛ o cogo ya dɛ diɲɛ o cogo i b'a ɲini k'i bɛ ɲuman kɛ a bɛ kɛ juguman i bolo i juguman kɛtɔla yɛrɛ i bɛ ɲuman fana kɛ ko dɔw jɔrɔ kun ye dɔw tulonkɛ fɛn ye siga t'a la Ablaye miliyari bɛ maa min bolo bi ani mun b'a ka ale bɛ nasɔngɔ di don o don 500 e mun ka dɔrɔmɛ 200 t'i bolo i ka nasɔngɔ ye 40 a jɔrɔ ko ye kelen siga t'o la ayiwa Suleman ne ko église ba bi yɔrɔ min na i b'o dɔn wa a filɛ nin y'an kɔrɔ yan cathédrale tɛ yan awɔ don i b'a tɔgɔ dɔn wa église ba Ablaye o kɔni o y'a tɔgɔ ye dɛ non o y'a bamanan tɔgɔ ye cathédrale o fana y'a tubabu tɔgɔ ye cathédrale Sacré-Cœur de Bamako Sacré-Cœur o de y'a tɔgɔ ye voilà ale a jɔra waati min na maliyɛn fɔlɔ mun ye tubabu mori ye n b'a fɔ père blanc tubabu mori maliyɛn fɔlɔ mun ye tubabu mori ye parce que fɔlɔ tubabu mori tun ye jɛman de ye donc u nana an donna fɔlɔ mais maliyɛn fɔlɔ yɛrɛ mun kɛra tubabu mori ye o ye le prêtre Prosper Kamara ale de ye maliyɛn fɔlɔ mun donna tubabu moriya la fo ka kɛ tubabu moriya ye il a été ordonné prêtre le 27 juin 1936 à Carthage en Tunisie c'est le premier malien prêtre 1936 le premier soudanais malien voilà maintenant le premier malien prêtre devenu archevêque de la grande cathédrale Sacré-Cœur de Bamako ça c'est Monseigneur Luc Auguste Sangaré a kɛra le 4 avril 1962 a ye san 36 de kɛ ɲɛmaya la église ba la depuis a y'a ta a ma bila fo ni sa yɛrɛ y'a minɛ a la Allahu akbar o bɛ baara kɛ ko ɲuman fɔ voilà donc ale tɛɲɛnen ko o y'a di Monseigneur Jean Zerbo ma bi a kɛra cardinal ye ale fana de 98 fo bi ale de b'a la donc olu de ye maliyɛn 2 mun ye église ba nin mara maintenant yanni olu kana tubabu de tun bɛ église kunna Charles Lévigère Charles Lavigérie il était archevêque à Alger mais administrateur apostolique du Sahara et du Soudan ale de tun bɛ yan église mara k'a to Alger ale y'a kɛ de 1863 à 1892 Bamako église tun bɛ olu de bolo ale tɛnɛn ko y'a di Monseigneur Joseph Anatole Toulotme de 92 à 97 il était vicaire Sahara Soudan celui qui gère le Mali après on a dit Monseigneur Auguste Arkourma 1998 1901 1898 1901 après on a dit Hippolyte Bazema vicaire apostolique de Bamako c'est le premier qui est venu à Bamako pour gérer la communauté chrétienne to bɛ mara kɔfɛ to tun bɛ san kɔfɛ u b'a a yamaruya mara u bɛ taa ka na ale de ye maa fɔlɔ ye ka na i sigi voilà le 27 juillet 1901 jusqu'à 1910 ale tɛmɛnen ko o y'a di Alexis le maître ma 1911 1920 o y'a di Émile Sauvant bon ni tɔgɔ bɛ to chrétien la église ba la parce que ale waati la église ba kabakuru fɔlɔ jɔra bilala ale yɛrɛ de kabakuru fɔlɔ ta ka duwawu k'ale k'a di u k'a bila Émile Sauvant ale tɛmɛnen ko o y'a di
Paul Moulema, Marie, de 1928 à 1949. Atemenen Goya dit Pierre Leclerc, c'est lui qui a ordonné beaucoup de prêtres maliens, parmi lesquels il y a le prêtre Jean Zerbou, à Sec de Bamako. De 49 à 53 et de 53 à 62. Allez Blalenko, il y a dit Luc Auguste Sangaremo. Asron Aye Horanyata, Mali, Borosoudan, Aker Mali. Donc, allez ko, depuis il y a un malien de boulot. On m'a dit Machi Matoukouni. De 62 à 98, Monseigneur Luc, de 98 à aujourd'hui, le cardinal Jean Zerbou. Voilà. L'église Baïra a Djora en 1921 février 1925, c'est la pose de la première pierre. Yanouka qui a découvert Christophe Colomb, l'américain, c'est très important. Ah bon? Bon, Malien Folo, Moufanakara, Toubabou, Moussomori, ça c'est Salomon Diawara. Oui. C'est la première femme qui est devenue sœur. Ma sœur. Elle a été ordonnée en 1937. Une année après, Prosper Camara. Prosper Camara est de Sougou, Jean Zerbou est de Sougou, et Auguste est de Sougou. Et la dame là, elle est d'où? Hein? Ça, on m'a fait moi. Ah, non, c'est pour ça qu'à Ségou, il y a la mission. Voilà. Mission catholique. Voilà, il y a la mission catholique à Ségou. Est-ce que Bakary est matin quand il est mourir? Le flash. Le flash d'information avec la rédaction de Clédou Info. Il est prêtre, mais prêtre de formation. Il s'appelle Bakary Sissi. Oui, merci Abdoulaye. Bonjour à toutes et à tous, bienvenue à ce flash d'information. Tout d'abord, nous allons commencer par cette décision du ministre de la Réconciliation, de la Paix et de la Cohésion nationale, le colonel Ismaël Ouagé. Il demande aux membres des anciens mouvements signataires de l'accord, en particulier CR, rejoint les CSP-PSD à restituer immédiatement les véhicules de l'État dans leur possession, et c'est au plus tard le 15 avril prochain. Le processus de dialogue intermalien pour la paix et la réconciliation nationale initié par le président de la transition, le colonel Assimi Goïta, en décembre dernier se poursuit normalement. Le comité de pilotage du dialogue intermalien a tenu, c'était le vendredi dernier, sa première séance plénière au Centre international de conférence de Bamako, CICB. Objectif discuter et adopter l'avant-projet de programme de rencontre avec les forces vives de la nation, en prélude au dialogue intermalien, mais aussi de procéder au lancement officiel de la plateforme numérique www.malidialogue.ml, un outil de travail qui va permettre à l'ensemble des Maliens de s'informer en temps réel sur les détails du dialogue, les thématiques retenues. Ces portails numériques permettent également à nos compatriotes, où qu'ils soient, d'envoyer leur contribution et d'interagir avec le comité de pilotage dans le respect et la civilité. Le sport football, le championnat national Ligue Orange, la 21e journée a commencé hier avec la victoire du Joliba Athletic Club de Bamako face au secrétaire de Nyarela, 2-0 à la mi-temps déjà. Les Rouges menaient 1-0. 22e minute, Mamadou Sissoko, et 48e minute, c'est Zoumana qui a marqué le deuxième but pour les Joliba. Chez les dames, cette fois-ci, c'est la 6e journée. Plusieurs rencontres ont été jouées hier. La SL de Bamako a été battue par l'AS Police 2-1. Santoro a gagné face à Saramaya 2-1. L'AS Momo et l'AS Mané de la commune 4 ont fait un match égal, 2 buts partout. Victoire des Amazones de la commune 5 sur l'AS Attente 3-1 dans le groupe B. Dans ce même groupe, c'est les Super Lions d'Amdalaï qui ont eu donc gain de cause face à l'USFAS, battu 2-0. Le vendredi, nous allons terminer avec cette 6e journée du championnat Ligue
au range féminin avec la rencontre AS Tante Soudou Baba. La rencontre se joue à Boukouni. Voilà, c'est tout, Abdoulaye, pour ce flash d'information. Merci de l'avoir suivi. La rédaction d'un moins d'une heure pour nos infos sur notre antenne Radio Clédou 101.10. Merci de l'avoir présenté. Après le prêtre de l'information, on va donner la place à la sœur de l'ambiance, sœur Mariam Sangaré. Le curé Abdoulaye Andal vous dit au revoir. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Suleiman Koulibaly. Abdoulaye Andal ni sogoma. Mba foyni tle. Mba. Ka foyni wati. Mais niga. Na ya fo bakare sa karanyena. Ayo kuma chamakala. Ko akaranyena. Akarana. Jota ekien. Akaramuna. Akaramuna. Ota de ekien. Akara la de o. Aforanya lu. Ay akerana. O de taayere. O taaya chine. Akaranyena lu. Akaranyena. O fana be se ala kali. Bon mo ya fo aforanya lu. Aforanya fana de fana do men nga detail do be o be se ka tigi donc ale be bla position sabanana. Detail do be ba so fendo be se ka leje. O ga fo chugo refe. Na le ko ba nyefo. A be se ka pando ko no be a be se ka do faraka. Ba keramu ngonna. Kuma adaye we. Adaye detail. Mendige mendai. Menday mendiglay. Otea. Allahu akbar. Alors, o bamana gele ko bi se ke kele nyini ita soro. Mais ni e kele tige iba soro. Be kele nyini ita soro. Ngani kele tige. Iba soro. Ouais bon, kele be nyini mam fe. Iba soro déjà oti o la benente ki kono. Ngai be kele tige mam fe. Iba soro ino kono amaja nyona yere. Abi nyoko kere fe. Be kele tige. Museka na sisa. Kele ni na ni Germany. Mu ka fota. Ntito ko fo. Matiki ba don be ba don. Ale tikuma. Mais ni o fo. Na me fe fo. Ngule ka da nyega. Tiens là. Koni. Yeko keke. Agoni. Baro te biere. Ako. Ko ni a chanye kan. Ka be kludo e fana de me ga chia kan. Ngo te biere. Agoro. Ngo te biere. Bita on répond coup par coup. Coup par coup. Coup par coup. Odoze. Odo ablay. Asiga to le. Ante takana. Afo bagale babalo ko ni tatoni munge chewla useke to ni usro bo boile. Ni enka ula itato. Useke to be dede kila. Parce que ati ba nyine de ka ye mun kala ko sara. Akla mo ne wore du la to. Allah akbar. Abukete ni. Aywa bismillah. Ba. Ambe do nyumena. Ebi. Ala musate. Odo. Avre kalo clé nani do. Samba flani mu nani. Oui ka jate. Nega jate sungalo kalo. Sungalo muga ani duru. Ambori la. Sungalo clé tanduru ebi. Muga ani duru. Tandu masli quoi? Bakari bi duwe. Muganduru. Abi muganduru. Ka segenko. Magano. Amba fa continue. Aka continue. Bon. Bakari. Amba fa tadi. Continue tout. Anan. Su tali nyefe. Abdasara kadimo menyina tay. Madara de mala. Aywa fo bakari. Feno wala. Amando ko de. Tubarikalla. Imani ado. Alaka hakili ngandamo. Amina ya rabbi. Aywa ma